We're now going to have a ceremony, a 10-minute award ceremony, and this will be facilitated by Brother Al-Hassan Kerry. Yes. Is he around? Is Al-Hassan around? Not yet. Amal Saib, is anyone stepping in for him for the award ceremony? Continue with the program. Okay. Yes. I'm sorry, Al-Hassan is not around, but we'll proceed. We're going to have a presentation, a speech, if you like, on a very important topic, the blessings of Khilafat under the acceptance of prayer. These are two important and interesting themes. And we're going to have another eminent scholar to deliberate on them. Blessings of Khilafat and acceptance of prayer by Abdul Qadir Traore. Yes. Yeah. Mr. Traore. Okay. Ako amina se wajul lomo sami ni anafa kabu kabeni babu re koroye o kadaka babu in koroye kalifaya re nafa ani kalifaya kono dugo jabi munumbe ko nu fenfla ko nu be yaw dama babu bawde min anafa kabu naka nga famu o ko la kamina mbalma ke Abdul Qadir Traore wele ko bena walwal ke babu inga. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, ambe Allah subhanahu wa ta'ala tanu ka sharia ka fo amanga teda dugla fen fo ye bato kanu ani nyinini kama nabra Allah subhanahu wa ta'ala kelena katla ka sharia ka fo lakra Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale alaka join wa ka chidelu no bora yamba nyina Allah subhanahu wa ta'ala fe akanema kishi ani baraka jida lakra Muhammad ka sallallahu alaihi wasallam ani aka sahabau ani mogo senda o senda nola fokata sal kama joduma no boray ambi folilla se bela jelema ka damne anga nyamako ba no ye khalifa ye o ye akanno na blami mblakana kata se anga nyamako mano ye amir sahib kata se invité fion fobe ko olu welela kanani kenenka ani mogo bora yoro jawnu yoro suruna kanani kenenka ambi bela jele fo dakurunya kelena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah bi ulaina walanda min dira amma ko anga doni fo ola oye khalifaya nafa walima abarika ani duko jabi
ina fo an yuru bɔra ka mɛn cogo min na wula in na sigi ɲɛmaaya dilen bɛ mɔgɔ min ma ale bɔra ka fɔ cogo min na walanda in nafa belebeleba de bɛ a la o kuma na an kan ka a dɔn fɔlɔ khalifaya ye mun fɛn ye n'o kɛra nafa min bɛ a la an bɛ se ka dɔ dɔn o la dakuruɲɛ khilafa a kɔrɔ ye ko nɔnabilaya an bɛ ka kuma min kan o ye Allahu subhanahu wa ta'ala o nɔnabilaya ani o ye min kɛ ale nɔnabila ye ni o taara ka bɔ yen mɔgɔ minnu fana bɛ bila o nɔ la o kumana o kɔrɔ ye nɔnabilaya suguya fila de bɛ yen a fɔlɔ ye nabi ɲumanw ye ala bɛ nabi ɲuman minnu ci olu ye ala nɔnabilaw ye ni olu fatura maa minnu bɛ sigi olu nɔ la o kumana o ye nabi ɲuman ninnu nɔnabilaw ye o la i b'a ye k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ nabila Dawudu kun kan ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard Dawud i k'a dɔn ne ye e kɛ nɔnabila ye dugukolo sanfɛ a bɛ nin ɲɔgɔnna fɔ an fa Adama fana ma o kuma na dakuruɲɛ kelen na nabi ɲumanw ye Allah subhanahu wa ta'ala nɔnabilaw ye ni olu fatura maa minnu bɛ sigi o nabi ɲuman ninnu nɔ na o ye nabi ɲuman ninnu nɔnabilaw ye o nɔnabilaya in de bɛ wele ko khalifaya o kuma na o khalifaya in i b'a ye k'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ale yɛrɛ de bɛ o khalifaya in sigi an ka bi wula in na sigi daminɛna ni kuranɛ aya min ye ni o kalanna o aya in yɛrɛ dɔnnen de kuranɛ kɔnɔ ni khalifaya aya ye ayatul istikhlaf n'o bɛ suratu nur kɔnɔ a aya 56nan Allahu subhanahu wa ta'ala b'a fɔ ye ko ale ye layidu ta maaw ye maa minnu limaniyara aw cɛla ka baara ɲumanw kɛ k'a fɔ ale ala na nɔnabila kɛ olu cɛla an yɛrɛ tulo b'a la ala ko ale bɛ nɔnabilaya in kɛ o kɔrɔ ye khalifaya sigili ye ala yɛrɛ bolokɔnɔfɛn de ye mɔgɔ bolokɔnɔfɛn tɛ maa dɔw tɛ se ka wuli u yɛrɛ ma k'a fɔ ko an bɛna khalifa sigi an yɛrɛ ye ka khalifaya sigi ni khalifaya tɛ yen maa min bɛ se ka na n'a ye walama nacogo min b'a la dugukolo sanfɛ o ye ala yɛrɛ de ye o de la ala subhanahu wa ta'ala bɛ k'a fɔ yan ko ale de na khalifaya bila mu'miniw cɛla o kuma na o b'a jira na k'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ale yɛrɛ de ye khalifaya sigibaa ye o bɛ cogo min na alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ale fana bɛ a fɔ an ye dakuruɲɛ dɔ la min bɛ kanzul ummal kɔnɔna la a juzu 6nan alakira ko sallallahu alaihi wa sallam ma min nubuwatin qattu illa tabi'atha khilafa ko nabi ɲumanya tɛ yen fiyewu f'a k'a sɔrɔ khalifaya tugura o nɔ la khalifaya tugura o kɔ o kɔrɔ ye ni nabi ɲuman kɔni nana ka taa dɔrɔn khalifaya bɛ na nabi ɲuman in taalen nɔ la n'o bɔra ye ale alakira kelen sallallahu alaihi wa sallam a b'a fɔ Sayyidina Umar ye a ko cogo di ya Uthman innahu la'alla Allah yuqammisuka qamisan fa in araduka ala khal'ihi fala takhla'hu lahum a ko Uthman a ko ala bɛna duloki dɔ don e kan na ni maaw y'a ɲini k'u bɛ duloki in bɔ i kan na kana sɔn k'a bɔ dɛ o duloki in ye duloki jumɛn ye o ye khalifaya duloki ye ala kira ko Usman ma ko ala de bɛna don e kan na nin bɛɛ lajɛlen ye dalilu damadɔw ye k'a jira k'a fɔ khalifaya sigili o ye Allahu subhanahu wa ta'ala bolokɔnɔfɛn de ye mɔgɔw tɛ se ka wuli u yɛrɛ ma ten ni khalifaya tɛ yen k'a fɔ ko o bɛ na ni khalifaya ye u yɛrɛ ye ayi o kuma na an b'a ye k'a fɔ ahmadiyya kɔnɔna la ahmadiyya khalifa fɔlɔ Hazrat Maulana Hakim Nuruddin radiyallahu anhu
عليك الدكرين دوبي أبافو منا لقد قلت مرة بعد أخرى مستشهدا بالقرآن الكريم إن إقامة الخليفة ليس من عمل الإنسان وإنما هو من عمل الله تعالى أكو نيا فوي شيشاما كان جيرك قرآني كافوكو خليفة يسكلي adama de bolo kono fente adama de tise kana ni khalifa yai ala de bolo kono fendo ninye ahmadiya khalifa folo aleka dakurnya memi soro kitabu kono hayatu nur no boray khalifa nani na no ya hadrat mirza tahir ahmad rahimahullah alefana ka dakurnya dola alebi afonyana ko فليبذل العالم الإسلامي كله ما بوسعه ثم لينظر هل ينجح في تنصيب خليفة لهم إنهم لن يستطيعوا ذلك لأن الخلافة ترتبط باختيار الله تعالى واختيار الله يقع على من يعتبره من أهل التقوى أكو جين سلامة بلا جليكا فرانيوانغا uku seko damajira beke kafo ku bi nani khalifa yayi utise fiu hal nu farla nyonga Allahu akbar Allahu akbar Ahmadiyya Khilafat Ahmadiyya nare takbir ako hal nu farla nyonga utise fiu kadaka ko khalifa ya o sirle do alaka choisili de la alaka kerenkeren de la o kumana ala de bi ma kerenkere ala nya sranyo joncela mami no ni khalifa ya kaka ninye ahmadiya khalifa nani na oka dakurunyai o kumana ninye kafo nona blaya mi no de bole ko khalifa ya nambi ka kuma oka mun fende do o kumana nyema ya system de do Allah subhanahu wa ta'ala yerebe min siki senka min bi damina ni chide do chiliye no boray no na blaw binna onola okmana kuma okma dina min be ni chiani nana do o dina ina ko ala mako jora ka o dina kele soit kadlalike o konona la wala ma kanani sharia kuraye ni chide sharia tiki do chiliye okmana ibaye kafo mawokma no nabi nyuma nana no tara khalifa ya binna o nabi nyuma inkofe okmana odeye dine kononala alaka dine kononala Allah subhanahu wa ta'ala yere nyema ya minziki senga kadaka Allah subhanahu wa ta'ala fana ye adama deunke danfenye minumbe nu ka kotise ka tafu ka nyema kelenge okuna kadaka oye Allah subhanahu wa ta'ala yere ka kilinya o tamashien de ye moko uchela o de la Allah subhanahu wa ta'ala bi o fanye suran wara konna la no suratu ali imran ay aya keme aninani na ko wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu ko ay aw bala alaka juruba kelela abela jele akana farafara de okmana juruba kele mimbe ni ala bi ka silama wele ko bela jele ki dlola o ta juru wara de o ye khalifa ya juru de kadaka jekulo ni nyama kelenti ukuna fo bebe yere aya sigi ko jekulu chili laje o kuma na hal ni bembale banu nyo anje chugodola nga nyama kelenka ya ukuna wala ma nyama mimba ukuna hal nakara amai chugo nyama doka soro aukuna o kafusa au ma kateme nyama foi ta ukuna takbir nare takbir khilafat ahmadiyya nare takbir okmana ibaye kafo femi mbey ne o debi se ka adama deun fara nyanka kerenkerenena dine kononala o ye khalifa yade wa Allah subhanahu wa ta'ala ye o de wele ni ayina ko juruba kele okmana kwango mine angana farafara mungo so kanin to wala Allah subhanahu wa ta'ala ba fanye suratu rumila kadaka
anga hakili tola yana anga ta suratul rum la anga missionnaire min bora ka qur'ana aya kala no ye Mirza Majid Sahib aye ayatul istikhlaf min kala aya min tukuraw la direct o ye ko aqimu salata wa atu zaka wa ati'u rasul ibay khalifaya dakurnya ubane do Allah subhanahu wa ta'ala ko aye seli jo selis naka tugu alati o kuma na suratul rum konona la Allah subhanahu wa ta'ala bika afanye munibina ilayhi wattaqu wa aqimu salata wa la takunu minal mushrikin ko aye seli jo akana ke flanga fu doyide minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a akana ke mawye mamnu nyuka dine farafara ka ke jekulu ye o Allah subhanahu wa ta'ala ko aya doina aya bala alaka juruba kelela akana farafara ni aya ina ko aye seli jo akana ke flanga fo doye akana ke mawye mamnu mbei nu yu ka dine farafara okmana nimba hagli jigin hadisa mina ni dakurinya la hadisata nga dakurinya do Sayyidina Usman radiyallahu anhu mamna ni fitna wulila aletlela maminu ni oluye fitna wuli anana se hakala fu ya nyini kafo obe Usman yara faka Sayyidina Usman radiyallahu anhu aye kuma do fu yeko law qataltumuni fa wallahi lan tujma'a kalimatukum ba'di wa lan tatamakkanu min ada'i as-salati muttahidin wa lan tastati'u muwajahata al-aduwwi mujtami'in ako nawyene Usman fa mben kale alala wallahi aw ka dakurunya tise ka faranyonga ka kelenye ble wa aw tise ble ka je ka faranyonga ka je ka selike wa aw tna se ka je ka faranyonga ka je ka jugu keleble kadaka nimba hagali jigi ala kira sallallahu alaihi wasallam ka dakurunya do de la aba fanye dakurunya minna seli kunga ka fo nawbi seli aya jo akautle aka around tletle note ala bina fogonyogonya do awnu nyonche okmana ko la tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu bayna wujuhikum ako min daka dawla nabi seli aya ka sofa jo ka tle namo ke be okmana ala bina fogonyogonya bla awnu nyonche fitna wulile Sayyidina Usman tlela Abu Hurairah te bi mogo hakli jiginna ko ala kra yenin kangare danyi ko ngan janto selila nambi silangan jokan kle nata ko farafarali binane nyogonche ko farafarali nanete niye o Usmani ko naw yene faka atina seka jeble ka faranyonga ka seli takbir Allahu nare takbir khilafat ahmadiyya nare takbir o ningoni misalia silameya jien kono obi fan bela jilefe kayi ka fo silamaw u tise ka fara ɲɔgɔnga ka jɛ ka seli o kɔni dalu bɛɛ bolo a ma se maa ko fɔ maa ye ni selinjini sera ni seliba sera dugu kelen kɔnɔ dɔw bi seli bi dɔw bi seli sini an tise ka jɛ ka fara ɲɔgɔn ka seli ɲɔgɔn fɛ Sayyidina Usman de ko ten ko wallahi n'aw ye ne fa aw silamɛw fiyewu a tise bilen ka jɛ ka fara ɲɔgɔn ka seli kɛ o kuma na a ye nin fɔ mun na ka d'a kan ale ye khalifa de ye ale de bɛ ka maaw fara ɲɔgɔn kan o fana b'an hakili jigi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ale fana ka dakuruɲala tuma min na n'ale sigira kalifaya la o kuma na ale fana ko Sayyidina Usman ale ka dakuruɲa in o bɛ tarikhu tabari kɔnɔna la o kuma na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ale fana b'a fɔ anw ye قد استخلف الله عليكم خليفة ليجمع به ألفتكم ويقيم به كلمتكم السجل خليفة يلا أيه خطبة منك كما موفى أكو أدكوريا ولا كو أني دود توما دكوريا نون شلا مي نانا ولا نبيتا أيه كما شاماك أولو شلا كو إكادو على خليفة بلا أو شلا
mun gɔsɔ min bɛ se ka aw fara ɲɔgɔn kan k'aw kɛ kelen ye k'aw kumakanw kɛ kelen ye o kumana i b'a ye k'a fɔ ka se ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ fɛn min bɛ se k'o kɛ o ye khalifaya de ye o kumana an ye nin bɛɛ lajɛlen walawala mun gɔsɔ an ye kuranɛ aya min kalan k'a fɔ a y'a bala ala ka juruba kelen la a kana fara fara juruba in silamɛ wajilikɛlaw ni karamɔgɔw bi a fɔ cogo caman la nka juru in tɛ juru fila ye dɛ khalifaya juru don n'o tigɛra ka ban walama n'i y'o bila o kumana i taara jiwoyo fɛ dɛ an bi min kɛ ka o yɔrɔnin kuncɛ o ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ka dakuruɲɛ ye a ye min fɔ Huzaifata ibnul Yaman radiyallahu anhu o ye o min bɛ wele ko aduwu nifaq nafigiya man d'a ye fiyewu ale de y'a lakale ko kana nasu yas'aluna rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anil khair wa kuntu as'aluhu anil shar makhafata an yudrikani ko maaw kun kɛra u kun bɛ alakira ɲininka sallallahu alaihi wasallam hɛrɛ kow kun kan nka ale Huzaifa ale kun to k'a ɲininka tɔɔrɔ kow kun kan kojuguw kun kan parce que ale bɛ siran o kojugu in dɔ kana na ale sɔrɔ o kuma ko ale ye alakira ɲininka sa ko ya Rasulallah anw kun bɛ jahiliya ni fili la ala nana ni nɔɔrɔ ye n'o ye e alakira cili ye k'an bɔ dibi la k'an bɔ fili la o kuma na ka sira jira an na o kɛra hɛrɛba ye yala o hɛrɛ in kɔfɛ tɔɔrɔ dɔ bɛ yen wa ko alakira ko awɔ yala o tɔɔrɔ in fana kɔfɛ hɛrɛ dɔ bɛ yen wa a ko awɔ nka sisi dɔɔnin b'o la ɲaami dɔɔnin b'o la o kumana alakira y'o walawala a tilala ka ɲininkali kɛ yala o tɔɔrɔ hɛrɛ in fana kɔfɛ tɔɔrɔ dɔ bɛ yen wa alakira sallallahu alaihi wasallam a ko awɔ ko maa dɔw bɛna na o bɛna mɔgɔw wele ka taa jahanɛmɛ bonda ma n'i ye o ka wele da kan jaabi o b'i fili jahanɛmɛ kɔnɔ dɛ a ko kuma na ya Rasulallah ni o waati y'a sɔrɔ ne bɛ balo la o e bɛ ladilikan jumɛn di ne ma dɛ ne ka baara kɛ n'o ye alakira ko talzam jama'atal muslimina wa imamahum ko silamɛ jamakulu minnu bɛ yen ni ɲɛmɔgɔ bɛ u bolo ko taa tugu o jamakulu in kɔ a bɛ alakira ɲininka fa in lam takun jama'atun wala imam ni jamakulu tɛ yen dun ɲɛmaaya bɛ jamakulu min na n b'a kɛ cogo di alakira ko sallallahu alaihi wasallam fa'tazil tilkal firaka kullaha ko o jɛkulu bɛɛ ye k'a to yen ɲɛmaaya tɛ jɛkulu la o ye k'o to yen ko hali ka taa i ɲi gɛ jirigili dɔ la saya k'i sɔrɔ ka i ɲi gele to o la o ka fisa i ma i ka taa fara jamakulu ka ɲɛmaa tɛ jamakulu min na Muhammadu Mustafa Muhammadu Mustafa nare takbir khilafat ahmadiyya nare takbir o kumana nin bɛ a fɔ an ye k'a fɔ nafa belebeleba min bɛ khalifaya la o ye k'a fɔ fɔlɔfɔlɔ khalifaya yɛrɛ ye ala ka fɛn sigilen de ye sen kan ala ka ɲɛmaaya sigilen de don sen kan kelen filanan sira kelen min bɛ yen n'o bɛ se ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o ye khalifaya in de ye wa o fara ɲɔgɔn kan in ka kɛ kelen ye an ye kuranɛ aya min kalan o tɔ bɛ o de fɔ an ye ala sɔnna wa taala kɛlen k'a fɔ wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu a y'a bala ala ka juruba kelen la aw bɛɛ lajɛlen kana fara fara a ko wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana a ko a y'a hakili jigi k'a fɔ aw kun ye ɲɔgɔn juguden ye o tuma na a y'a hakili jigi ala ka nɛɛma la ala ye nɛɛma min kɛ aw kan ka d'a kan aw kun ye ɲɔgɔn jugu de ye nka ala nana ka na juguya in bɔ yen ka o nɔɔnabila ni kanu ye o tuma na o sababuya la aw kɛra ɲɔgɔn balimaw ye ni ala ka nɛɛma sababuya ye o fara ɲɔgɔn kan sɔrɔla mun na ala ye khalifaya kunfɔlɔ min sigi sen kan n'o ye nabi ɲuman cili ye n'o ye alakira sallallahu alaihi wasallam o sababuya la madina yɛrɛ min kun ye kabila belebeleba fila ye Aws ni Khazraj olu kun tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ arabu ka lahalaya kuma bɛɛ dɔ wuli ka taa bin dɔ kan i b'a sɔrɔ balimaya b'u ni ɲɔgɔn cɛ sira dɔw fɛ o ɲɔgɔn fan n'o bɛnbaliya de kun bɛ yen alakira de nana sallallahu alaihi wasallam ka na o ban ka silamɛ bɛɛ lajɛlen kɛ balima ye
o kumana Allah subhanahu wa ta'ala bika o de baro boya ko ala ka nema sababu yala o kumana aye juguya bo ani ɲɔgɔn cɛ ka aw kɛ jamakulu kelen ye k'aw kɛ balima ye ni ala ka nema ye o kumana o b'a jira khalifaya ye ala ka nema belebeleba de ye n'an ye min minɛ ka ɲɛ a ka ca la an bɛ an ka dalen dɔ ko balimaya bi sisi nka a ti mɛnɛ o kumana an ka kow bi ten adamaden tɛ se ka kɛ ko kuma dɔ la ɲi ni nɛ ti fɔ ɲɔgɔn kɔ nka a ti taa yɔrɔ jan nka ni ɲɛmaa t'aw cɛ la a fɛn tununen bɛ t'i ye dɛ o kumana yarabi ka se ka khalifaya in minɛ ka ɲɛ ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye o kumana n'an ko k'an bɛ khalifaya yɛrɛ barika n'a nafa fɔ an ti bouger ka bɔ an nɔ la hala danni dama ma nin ye belebeleba ye alhamdulillah an ahmadiyaw an kan ka ala tanu ka ala barikada ala ye o khalifaya bila an cɛ la o yɛrɛ dama o ye dalu belebeleba dɔ ye k'a fɔ tiɲɛ bɛ anw fɛ ka d'a kan an ka hakili to la khalifa naani n'a ye défi lancé k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'u sera ka khalifaya sigi sen kan u tɛ se nka ala bolokɔnɔfɛn de don ni ala ye anw sɔn o la o yɛrɛ y'a dama dalu de ye o y'a dama preuve de ye k'a jira siga t'a la tiɲɛ de bɛ yan anw ni ala de bɛ ɲɔgɔn fɛ o kumana o minɛni ka ɲɛ yarabi ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye o kumana sisan sa dugaw an b'an sɛnsɛn ka se ni ala yɛrɛ ye maa min choisi k'o bila an kunna fɔlɔ n'a fɔra ko n'o ye dugaw kɛ ko dugaw ti minɛ kɔri ala ka maa sigilen don maa yɛrɛ kan ka ɲininkali kɛ o la khalifaya ye ala ka bolokɔnɔfɛn de ye ala de bɛ khalifa choisi nka ala yɛrɛ ye maa min choisi n'a fɔra ko n'o ye dugaw kɛ ko dugaw ti minɛ kɔri ala ka maa sigilen don ni ala ka maa sigilen kɔni don ala kan k'a ka dugaw minɛ dɛ wa nin fana b'an hakili jigin alakira sallallahu alaihi wasallam a ka dakuruɲɛ dɔ la a bɛ min fɔ ko khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa yusalluna alaykum wa tusalluna alayhim aw ka ɲɛmaw la sɔn hɛrɛ ma o ye ɲɛma minnu bɛ yen ni u ko ka d'aw ye aw ko ka d'u ye u bɛ dugawu kɛ a ye a fana bɛ dugawu k'u ye k'o de ye a ka ɲɛmaw la sɔn hɛrɛ ma ye n'i ko k'i ka alakira ka nin dakuruɲɛ in ye ɲɛma ka lahalaya la diɲɛ kɔnɔ an bɛ bi tile min na i b'o ye ɲɛma min na o ye ahmadiyaw ka khalifa de ye dɛ yala khalifa ko man di jɔn ni ahmadiyaw cɛ la jɔn bɛ yen ko o ko man di khalifa ye i b'a sɔrɔ khalifa ko ka di bɛɛ ye wa bɛɛ ko ka d'a ye wa ɲɛma kelen pewu min bɛ yen diɲɛ kɔnɔ n'a fɔra ko a ka programme dɔ bɛ yen k'o de bɛna bɔ télé la alhamdulillah ala y'an sɔn téléso la n'o ye MTA ye n'a fɔra ko khalifa ka programme dɔ bɛ yen k'o bɛna bɔ télé la diɲɛ bɛɛ tɛ heure kelen na dɔw bɛ sɔgɔmada la dɔw bɛ tilefɛla la dɔw bɛ wula la dɔw bɛ su la dɔw bɛ fajiri la nka a ka ca la ahmadiyaw jamana 200 ni kɔ kɔnɔna la n'a fɔra ko khalifa ka programme dɔ bɛ yen bɛɛ bɛ wuli ka na sigi télé kɔrɔ o waati k'o programme lajɛ minnu ta ye sɔgɔmada ye minnu ta ye tileganfɛla ye minnu ta ye wula ye minnu ta ye su ye minnu ta ye su dugutilamaw ye mɔgɔw de bɛ wuli ka n'u sigi o kɔrɔ ye diɲɛ kɔnɔ waati kelen na bɛɛ lajɛlen bi ka jɛ ka n'i sigi ka maa dɔ kumatɔla lajɛ k'a ka kumakan lamɛn. Khilafat Ahmadiyya, Khilafat Ahmadiyya, Khilafat Ahmadiyya, nare takbir. O ye kanu ye dɛ alakira ko sallallahu alaihi wasallam wa ko aw ka ɲɛmaw la sɔn hɛrɛ ma o ye min ka d'aw ye a fana aw ko ka d'a ye a ko ka d'aw ye a bɛ dugawu k'a ye a fana bɛ dugawu kɛ aw ye wa khalifa ko tɛ dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya khalifa duurunan ale t'a da ka sunɔgɔ fiyewu su si fo ale ni ka taa yaala diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen la ka dugawu kɛ ahmadiya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye yan'a k'i da ka sunɔgɔ o ni lɛtiri minnu bɛ caman n'a b'olu jaabi olu tɛ kelen ye diɲɛ su o su anw ye dugawu k'a ye o anw ma dugawu k'a ye o ale t'i da ka sunɔgɔ fiyewu fo a ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye o kɔrɔ ye ko kalifa bɛ hami n'an ye a b'an ka hɛrɛ fɛ
o kuma na sa an fana kan k'an hakili to a la an kana kɛ maaw ka fɔlɔ ye n teri ye maa ye n teri yɛrɛ kana kɛ wara ye an fana kan hakili to a la an ka to ka dugawu kɛ khalifa ye sijan ani kɛnɛya la khalifaya doni min d'an b'a kunna ala b'o tali nɔgɔya ye cogo min na an ka to k'an hakili to o la k'o dugawu kɛ khalifa ye o kuma na ni o tɛmɛna ka bɔ yen sa o kuma na an bi khalifa filanan ahmadiyya khalifa filanan hadrat mirza bashiruddin mahmud ahmad radiyallahu anhu ale ka dakurunya dɔ bɛ yen a b'a ka kitabu kɔnɔ mansibul khilafa o kuma na ale b'a fɔ an ye ko when Allah the exalted elevates someone to the position of khilafat, he increases the acceptance of his prayers, because were his prayers not accepted, it would be tantamount to disrespecting his own choice. Ko ni Allah subhanahu wa ta'ala ye ma minge khalifa ye Allah bi o khalifa in ka dugaw minɛ kadaka ni Allah ma o ka dugaw minɛ o yɛrɛ ye fɔngɔ ɲɔgɔn ye fɔ o ni Allah ka choix yɛrɛ ti ɲɔgɔn ta quoi Allah ye maa dɔ de ka khalifa ye o kuma na Allah bi tila ka ban cogo di ka o ka dugaw minɛ ko kuma na ko luru fila ti ɲɔgɔn ta o kuma na amina lajɛ sa jama islama ahmadiyya kɔnɔna la khalifa minnu tɛmɛna k'a daminɛ khalifa fɔlɔ la fo ka taa bila khalifa duurunan na an bɛ dugawu jaabi lahalaya damadɔnu tɔmɔ-tɔmɔ o kuma na ka kuma olu kan an b'a daminɛ khalifa fɔlɔ la hadrat maulana hakim nuruddin radiyallahu anhu ale tile la ale ka khalifaya kɔnɔna la o kuma na dɔ tun bɛ yen ko malik muhammad abdullah ale b'a lakale ko in kɛra ale de la o y'a sɔrɔ ale ka dɔgɔ a si bɛ san 1 ani tila a ma san 2 dafa a kɛra k'a to sin na o tuma ale yɛrɛ tɛ ko in kalama nka a kɔrɔkɛ de ye ko in baro bɔ a ye a kɔrɔbayalen ɔ ale yɛrɛ fana ye ko in baro bɔ kɔfɛ o tuma na a kɛtɔ la ka ko in baro bɔ a ko ale kɔrɔkɛ ye a lakale ale ye k'a fɔ ko ale fitinima kuru dɔ de nana falen ale sen la ka na kuru in bonya ka dimi ba k'a la o tuma na ale fa n'a ba u y'a ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔsow la ka fura ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ a taara laban mun na dɔgɔtɔrɔw ko k'a ti ɲɛ fo ka sen in tigɛ o ma diya fa ni ba ye o tuma na komi khalifa fɔlɔ yɛrɛ fana tun ye dɔgɔtɔrɔ mɔnenba ye dɔgɔtɔrɔ ba dɔ tun don u ye den in ta ka taa n'a ye khalifa yɔrɔ la a b'a lakale ko u taara sɔrɔ problème min b'ale la a bɛ den musomanin dɔ fana la u taara sɔrɔ o bɛ khalifa fɛ yen ka ban furakɛli la khalifa ye docteur dɔw bila k'o ka analysew kɛ analysew y'a jira k'a fɔ ko fo o sen ka tigɛ olu fana ɲɛ b'a la olu fana ta y'o problème kelen ye olu fana taara u den jira a fana taara kɛ o kelen ye ko ka sen tigɛ u tora ka khalifa deli khalifa k'a lajɛ ni solution min bɛ kɛ walama ka ala deli donc u yɛrɛ hinɛ nana don khalifa la ka taa se hakɛ la a kɛra i b'a fɔ dusukun magaya qualité dɔ nana khalifa la khalifa ko n'i y'a ye ala ye nin k'ale la nin bi ko dɔ jira o tuma na i jɔ n ka dugawu kɛ ale ye dugawu kɛ den ye o dugujɛ bɛ o y'a ye k'a fɔ nɔgɔya donna a la tile 3 bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ dimi belebeleba bɔra dimi la dɔɔni dɔɔni bana in nana kɛnɛya fo k'a nɔ tunu k'a tɔ to nɔ fitinin ye a sen la o tuma na ko ale bɛ ka nin lakale don min na ko ale si bɛ san 85 la bi Khilafati Ahmadiyya Khilafati Ahmadiyya ale si bɛ san 85 la bi tiɲɛ don bana in nɔɔni b'ale la nka a ma foyi tiɲɛ ale ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔ bilen o tuma na an k'a lajɛ ala subhanahu wa ta'ala a bɛ khalifaw ka dugawu minɛ cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen ahmadiyya khalifa filanan hadrat mirza bashiruddin mahmud ahmad radiyallahu anhu ale fana tile la o tuma na tuma min na ni pakistan o tigɛra ka bɔ Inde la 1948 kɛrɛnkɛrɛnnenya la o waati la o tuma na nazire ala min tun bɛ yen n'o ye hadrat nawab abdullah khan sahib
o kumana crise cardiaque duskunbana o nana ale minɛ o kumana fo docteur yuru jigi tigɛra a la k'a fɔ siga t'a la a bɛ sa a tɛ balo bilen o kibaruya taara se khalifa filanan ma o kumana khalifa filanan ani a ba n'o ye hadrat amma jan sahiba radiallahu anha o kumana a ko u jɛra ka dugawu kɛ o kumana naziri ala ye ka dugawu kɛ kosɛbɛ docteur yuru nana kabakoya kɔfɛ ni problème ye mɔgɔ caman sɔrɔ minnu nana an fɛ yan nka nin cɛ in ta an ma deli ka nin ta ɲɔgɔn ye dɛ a ka bana ka tila ka se ka nin bɛɛ k'a la an hakilila n ko peut-être a ka ko bɛ ban waati o waati ayi o bɛɛ lajɛlen nana tɛmɛ o kumana ala nana nɔgɔya don a la docteur nana fɔ sa o kumana a kɔni kana to ka mouvement baw kɛ nka kuma o kuma sigiyɔrɔnin kelen mɔgɔ degun n'a y'a sa ka mouvement dɔw kɛ kuma dɔ la a bɛ kɛ sababu bana bɛ juguya nka juguya o juguya ala kɔni bɛna nin sababuya dɔ a bɛ tila ka nɔgɔya a ye kalo 6 kɛ o cogo la fɔlɔ o kalo 6 nanen tɛmɛ a nana taama daminɛ ka mouvement daminɛ ka tila ka san 13 balo o kɔfɛ nare takbir khilafat ahmadiyya nare takbir o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen égyptien ahmadiyya dɔ abdul hamid khurshid ale delila ka taa qadian 1938 khalifa filanan tile la ka taa tile 40 kɛ yen ale taara fɔ khalifa filanan ye ale ye muso furu a san 10 fo ka se san 12 ma o ye ɲinan ye ala m'u sɔn den na o kumana ale nana khalifa ka dugawu k'ale ye o ka se ka den sɔrɔ khalifa ye dugawu kɛ tile damadɔ kɔfɛ k'a fɔ a ye I have prayed for you Allah the Almighty will grant you a son ko n ye ala deli aw ye wa dugawu minɛna koyi ni ala sɔnna a ma a bɛna den cɛ sɔrɔ cɛ seginna ka taa Egypte muso nana jɔ kɔnɔ la a nana den kelen sɔrɔ u y'o den tɔgɔ da Jalaluddin Shams o kun ye Imam Mahdi ka sahaba dɔ ye radiallahu anhu min kɛra maa fɔlɔfɔlɔ missionnaire fɔlɔfɔlɔ ye min cira ka taa arabu jamanaw la a ye den in tɔgɔ da o la u nana den filanan wɛrɛ sɔrɔ den cɛman o tɔgɔ dara Shamsuddin ka den sabanan sɔrɔ o kɛra muso ye o tɔgɔ da Aisha o kumana ko waati tɔ man jan an bi an panpan dɔw kunna jagoya la o kumana khalifa sabanan ale tile la ganaya docteur dɔ n'o tɔgɔ ye Mubarak Ahmad ale fana ale ye muso furu ka san 10 kɔ kɛ muso ma den sɔrɔ ale yɛrɛ ye docteur ye o kumana a bi se fɛn fana docteuriya la a n'a baaraɲɔgɔn docteur wɛrɛ minnu bɛ yen u ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ a yira k'a fɔ muso in tɛ se ka den sɔrɔ a ye muso in ta ka taa n'a ye fɔ Allemagne ka taa analysew k'a la yen docteur fana y'a jira k'a fɔ muso in tɛ se ka den yɛrɛ de sɔrɔ o kɛlen sa a ye lettre sɛbɛn k'a ci khalifa sabanan ma ko khalifa ka dugawu kɛ olu ye denko la khalifa ye dugawu kɛ u ye denko la muso nana jɔ kɔnɔ la kabini muso ma jigin a ye muso ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ka taa jira docteur la docteur ko nin sera ka kɛ cogo di ayi ko nin kɔni kɛra kabako de ne tɛ nin muso in kun tɛ se ka den sɔrɔ fiyewu o kumana khalifa ka lettre jaabi kɔnɔna la khalifa yɛrɛ ye den tɔgɔ di ka dugawu kɛ a ye dugawu dɔ ɲini ko dugawu kɛ n y'an ka den sɔrɔ khalifa ye dugawu kɛ lettre jaabi la ka tila ka tɔgɔ far'a kan n'a ye den sɔrɔ a y'a tɔgɔ da ta Allahu akbar nare takbir khilafat ahmadiyya khilafat ahmadiyya nare takbir o kumana u nana den sɔrɔ den kɛra cɛ ye ka d'a kan khalifa ye cɛ tɔgɔ de di o kumana u y'a tɔgɔ da khalifa ka tɔgɔ dalen na o kɔfɛ u ka Allemagne taa dɔ senfɛ o ni khalifa ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye a taara ni den ye ka jira khalifa la ka kisa yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɔ khalifa ye ko ninnu kɛra cogo min na khalifa ye den in ta k'a fɔ den in tulo kɔrɔ ko n'i ye dɔgɔnin wɛrɛ sɔrɔ a b'o tɔgɔ da ta n'o fana ye dɔgɔnin wɛrɛ sɔrɔ a b'o tɔgɔ da ta muso tilala ka den wɛrɛ sɔrɔ o fana kɛra cɛ ye khalifa ye tɔgɔ min don o dar'o la ka tila ka o nɔna fana sɔrɔ tuguni khalifa ye tɔgɔ min fɔ o dar'o la takbir khilafat ahmadiyya khilafat ahmadiyya nare takbir o kumana an bɛ jago an b'an pan khalifa naaninan ta kunna ale taw fana bɛ yen an bɛ taa khalifa duurunan la o kumana ka 1 ni 2 ta
waati mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen o tuma na an bɛ taa khalifa duurunan la nka k'a daminɛ khalifa fɔlɔ la ka daminɛ fo khalifa naaninan na olu bɛɛ lajɛlen kisaw bɛ sɔrɔ jamatu ka journal min bɛ yen magazine bɛ yen n'o ye alfazl o tuma na le 4 mai 2002 o tuma na olu kisaw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ o kɔnɔna la yen nka khalifa duurunan taw o tuma na an bɛna min bɔ o bɛ alfazl kelen kɔnɔ le 21 novembre 2014 o tuma na o la anw yɛrɛ y'o seere dɔ ye o kɛra 2006 kɔnɔna na khalifa ye tournée dɔw kɛ ka taa Fiji jamana la Fiji o bɛ Australien fan ninnu fɛ jamana minnu bɛ n'u sigilen don kɔgɔji sanfɛ o tuma na iluw don gungun don ale taara ye k'ale to yen yen teleso ni fɛnw kibaruyaw bɛɛ lajɛlen jɛnsɛra k'a fɔ ko tsunami jiwoyoba minnu bɛ wuli ka halakilibaw kɛ k'o dɔ bɛna na Fiji yɔrɔ caman gosi k'a bɛna juguya ka tɛmɛ dɔ de la ka kɛ Indonésie o ji ye tiɲɛni kɛ ka maa waa camanw de faga ko nka min bɛna kɛ Fiji o ka jugu ka tɛmɛ o kan khalifa yɛrɛ bɛ yen o tuma na fajiri la sisan mɔgɔw ye k'a fɔ khalifa ye tiɲɛ na kibaruya dira k'a fɔ nin ko in bɛ yen khalifa ye fajiri seli na o tuma na a ye a tenturu janya ka dugawubaw kɛ a tilalen seli la ka tila k'i sigi ka dugawubaw kɛ a tilalen seli la ani dugaw la a wulila k'i jɔ a ko mɔgɔw ma ko there is nothing to fear. Allah the Almighty will show His grace and mercy. Nothing will happen. Ko akana joro na kote ko Allah bina na ka hine na ka nemai foiti na ke. Allahu Akbar. Zinaba. Allahu Akbar. Jiwo yunganga na wati minu na lu watu nana teme kana do teme journalu ni fɛnw tilala kana bɔ ko a jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw tilala kana ye k'a fɔ jiwo ye ngɔni tɛmɛna a balila tiɲɛna nin ngɔni kɛra kabako ye mɔgɔw ma dɔn fɛn o fɛn y'a bali a kɔni ma kɛ bilen a y'a sɔrɔ an bɛ jamiya la kibaruya y'an yɛrɛw sɔrɔ yan an yɛrɛ y'a mɛn o tuma na o tɛ an bɛ k'a lakale a bɛ alifazil kɔnɔ dɛ nka anw fana y'a seere dɔ ye. Nare takbir Khilafat Ahmadiyya Khilafat Ahmadiyya Nare takbir. O kumana a duma caman tɔ bɛ yen nka an bɛ jagoya k'a kun cɛ yan nɔ o kumana k'a fɔ sa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This topic will never be enough. Thank you very much. Thank you very much, Ustaz Traore. Well, this topic is so interesting that even if we were to allocate a day, the time will not be sufficient. But I'm sorry we are running behind time. So we now can call on the next speaker, please. Okay. Ako abe anga karmaga fono Abdul Qadir Traore ko baro ko nim babu yin ka kade ka sa hakemena ko hanna e kile nda mo ko tabo o ko la ko wati danzigile no papier ko no ka dal mo to ko mina o ko nalu mo labato ko mana to na fezoro ka fo o ko la ka be hakto yin ka o fe karmaga la jolla inshallah. But please don't sleep, huh? Ka kana shino ko da ka bo yina fo ka kana shino ko do ba ka kile bu. Yeah, dumlenying adiara bakosabe alkana sino. Oh yes. Oh yeah, right. I asked 10 times.